aw fole ko fe ka wole nyumando ambila ba ka fo aw ye ko aw bismillah Sherif la TV be mananga kuna fone kene ka mimbi wala wala like aw ye mali kunga ani jien fa ngore kunga amba fo yengo nenye akuma sele ye mali silama dina nyama ga faranyonga jeguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama silama de meto ansaru nyajo yoro asayada Sherif Ousmane Madana Haidara hani mali silama dina nyama ga faranyonga jeguluba tonde unye ukunda makosugu ba kaka bene sibirido Desamuru kalot leta ane wora e ka sabuke dali masa kalatige bulila marché Rosi Mouka kasugu jeni minye mali silama dina nyama ka faranyonga jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyama ye aye silama ya million lata groupement tokola ko ke demenye kanyashi mouma mino ne degwinye olu soro o baraw kera ka bene sibirido Desamuru kalot leta ane wora inzoko madayamba ye ya baba ko sugu balanga mamino ngumbe unofe barayinka ashireya oye Ousmane Zogore naka jatala Ibrahima Koulibaly Mali Islamé dine nyema o ka franyon ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyema aseye de Sherif Ousmane Madani Haidara anaka délégation taru sen joli min ke marché Rosi kono obitali ke lajarabi munu ye anga jagokelaw soro ka benin décembre kalo kleta ani kelen temene krengrene ala tasuma ye munu nga yoro mine kata unyeda o yoro ka wala sa kata hakili sigi ani jigisigi kuma fuye akera barabaye barami na jara sugu nyemaw ye bon ambe komina anyebe jama mina fen kelen dorondo no tasma jeni kera le 11 décembre 2017 gat le nani bon ambe la hala mina la hala gelendu o kama sirfike no elhaj Ousmane Madani Haidara anana kana tasibla kanyi kan hine mine ka do kanyi comme yan soro alaka danima comme yan soro alaka kwana islamia irisraka o jumanya anga sega alamine awo do kanyi tuni ma minu nyeni soro nkasara soro ko hera soro ni kofe hera mi nkabu hera mi na kibarabe me awo do kanyi kofe amba airefu ani jama fen nana ambufu ambe la hala minabi la hala gelendo koy hali kuma aka gelama aseye de Sherif Ousmane Madani Haidara anaka délégation ukumberani kanue ukwa soro ka sefa wori million fladi krengrene ala degunye mamuni soro olu togola ka soro ka duwa udaka nyani uka jamana nyema wele uka fere ani dabali sigi senga wala sa ni nyogona kasara wore akana do anga sugu kono comme dekumi an soro abeba kalama no e sugu jenne nafulo minun torala nafulo akacha semi islamiya e anjera ka réunion ke ambena ka leader togola ka fo nin kera bi wajibi an fana kana senjo ambadewna ka yirula ka fo toro mimbu ka ambe jede do ala ya latige chendo ma kera ambe de la ola anana senjo la sino anye déclaration ke telo la ka nga dugo donc ananga foli me ambe na ka fo anyira kana senjo ambale ma de kunena o ka do de ku mimbe ambatla ni nyonje katla ka nyine ala fe ni nyona ala ka nkishi ama comme garibu ko de do me ambe na tumamina to mo ya yira mana ke fente chugo hal na kera drome fly anka odi sugu mogoma abse ka fendonye o straka mufa million fla ba le bulu abino odi ton tokola bo alhamdulillah anga président bora ka fo chugo mina groupement leadership musulman tokola anya décidé kana président na visiter beba kalama nyine moldula ni sugu mogo ani transporteur de frala nyoga ka moldu sigi donc groupement kan bawdo silvike kan bawdo ay akay ke togo ye visiter ma se ka terminer mogo ka girin yorofe we kanunde mais groupement est 1 million flamin di nanano initié mais groupement ya initié fene dina mawde do ni ala na kraso na silvike yo autorisé groupement ka bureau be fon fanfe groupement ka misuru be fon fanfe zawyo be fon fanfe juma nata nyala na kraso na mamunu kan na folo na tiena ube do ku ye ala kan na folo nyogona chaman duma amba wala donia ka fo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maw uya kanu ka benin juma nata e ka do bake jamana fambela jelefe krengrene ala ni njagokela nunu tokola munu ye degun soro ni sugu jeni ye
Jagokɛlaw y'u ka nisɔndiya jira ni Mali silamadinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaaw ka seli ye u ma ka taa dusukun gami dilan u ni ɲɔgɔn cɛ. Maa damadɔ sera ka sɔrɔ ka olu hakilinataw dɔn Usumani Zogore ani Ibrahima Kulubali ka kuma galamanw na an ka jɛ k'a ɲɛmada olu fɛ. N bɛ sirifukɛ fo, n b'a fo kabi so, mais an sigilen kunu k'a makɔnɔ. An b'a dɔn ni ɲɔgɔn tɛgɛ Mali faji n'a ma wuli ka ni sen jɔ. An b'a dɔn cogo bɛɛ la a bɛ na. A nana min kɛ an mago tun bɛ min na a y'o kɛ. Wari in tɛ. A ye dugawu min kɛ maliyɛnw ye, ka dugawu min kɛ sugu in mɔgɔ ye, vraiment an b'a fo la. A seginna ka lawudi di an ma. Groupement bɛ Mali fan o fan, juma nata bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ sugu mɔgɔ ninnu ye. Vraiment an mago tun b'o de la kosɛbɛ ka tɛmɛ hali nafolo in kan. An bɛ sirifukɛ fo. A ka déplaceli ka nin ɲɛda ninnu kan, ni mɔgɔ degunnen ninnu, ni mɔgɔ kasaralen ninnu kan, vraiment an bɛ sirifukɛ fo. A ka wale ɲuman na, an bi Ala deli, hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya di ani sirifukɛ in ma. Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma. Alhamdulillah rabbil alamin. Karamɔgɔ ka nali a ma bali ne la, ne sigilen bɛ n'a ye. Sabula a bɛ yen Ala ya kɔni y'a ci an ma ni ɲɔgɔnnaw de kama. Kasara ye maa minnu sɔrɔ se tɛ minnu ye, nka a nana a ma bali ne la, a n'a bolola hɛrɛ. An sigilen kun bɛ n'a ye, nka hali bi an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ, a si ni kɛnɛ Ala k'a d'a ma ya Rabbi. Ala k'a mɛn an kɔrɔ, Ala k'a mɛn an kɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ya Rabbi a ma. Tiba yɔrɔ ma kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Ɲɛmɔgɔya t'a la, kɔmɔgɔya t'a la. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta. Bani a jɔyɔrɔ mana kɛ min ye suguba ko in na, an b'a fɛ an k'a dɔn. An kɔni an bɛ sugu la, y'an sugu fantanmusow ye. An filɛ k'an jɔ an ka bɔgɔ nafolo jeninen de la ni. Dɔrɔmɛ kelen t'anw kuntugu, a t'anw kɔ, a t'anw ɲɛ. Sugu y'anw fa ye, sugu y'anw ba ye, sugu y'anw cɛ ye, sugu y'anw den ye. Puisque an fɛn fɛn bɛ sugu in de kɔnɔ. An bɛna sugu kɔnɔ kabi sɔgɔma fɔ su, an m'an da hirimɛ kan k'a ɲini. Nafolo tɛ ka sɔrɔ bilen dɛ, dahirimɛ ɲini de bɛ yen. Denmisɛnninw b'an kɔnkɔn na, caman ma baara sɔrɔ. Ni min ta ye den 5 ye, i b'a sɔrɔ 1 pe ye baara sɔrɔ. Ni min ta ye 2 ye, i b'a sɔrɔ fɛn ma baara yɛrɛ sɔrɔ. O tuma an ye dɛmɛ ɲini bani fɛ, n'a se kɛra min a k'an dɛmɛ. A se bɛ ka fɛn fɛn a k'an dɛmɛ. CONASCO, Confédération nationale des sociétés coopératives d'habitation du Mali, o ye société u ye minnu ka baaraw bɛn bɛ sojako mɔ an ka jamana kɔnɔ. U ka san ɲɔgɔn bɛ ba assemblée générale annuelle bolodara ka bɛn ni sibiri do décembre kalo tile 16 sɔgɔmada yan b'a ye maakɔrɔw tɔgɔla so la maison des aînés Amdalaye ACE 2000 la min zenfɛ ma ɲɛma caman kun bɛ kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ sojɔ kow ani duguba kɔnɔ kow ma Abdulkarim Sakɔ ni Dramane Male kun bɛ Chérif Fila TV tɔgɔ la. I n'a fɔ ladala san o san tɔn min n'a bɛ fɔ a ma ko Confédération nationale des sociétés des coopératives de l'habitation du Mali n'o ye CONASCO ye u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ min n'a bɛ fɔ a ma assemblée générale annuelle n'o de ye san kɔnɔ siɲɛ 1 tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lajɛ ka kuma fɛnw kan fɛn minnu n'o bolodalen kun don u fɛ baaraw kɔnɔna na k'a lajɛ baara minnu sera ka kɛ ani minnu ma se ka kɛ ani kalo ni san nataw la minnu kan ka boloda yaasa laɲiniw ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ maison des aînés na ka kɛ ni bi sibiri don ye tɔndenw bɔra ko kɔnɔkulu jamana maabaw caman kun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ premier ministre ka lasigiden ani ministre min ɲɛsinen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya baaraw ma n'o ye ministre de la solidarité ye o ka lasigiden kun bɛ kɛnɛ kan ka fara ministre min yɛrɛ ɲɛsinen don sokow ma Mali kɔnɔ n'o ye Mohamed Ali Bachidi ye hakilinaw caman bɔra ka da kɛnɛw kan soko yɛrɛ hukumu na ani dugukoloko ko ɲɛna Mali kɔnɔ tɔn yɛrɛ ɲɛma n'o ye CONASCO ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ u ka cɛkɛda in n'o ye CONASCO ye a bɛ jɔyɔrɔba de la jamana kɔnɔna na nka u n'a ta o ta gɛlɛyaw dɔw b'u kan a y'i damaga olu la. Bon bi lajɛ ye komi i y'a fɔ cogo min na assemblée générale de don sariya de y'a ko fɔ ko san o san n'a kɛra siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 an ka tɔndenw bɛɛ wele an ye san kɔnɔ baara minnu kɛ an ka compte rendu kɛ rapport financier o fana ka di bɛɛ ka kɛ niveau d'information kelen na ani san nata in an bɛna baara min boloda an bɛna kɛ cogo di an b'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na ka bɛnkan kɛ k'o kɛ sɛbɛnfura ye comme ça k'an ka sankura ka baara amorcer n'o ye. An mɛnna an b'a fɔ an ma lamɛn de komi ɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sogoboso yɔrɔ la sinon jamana tɔw la on a eu la chance ka yala ka taa jamana wɛrɛ la an y'a ye u b'a organiser cogo min na dugukolo burusulama tɛ di mɔgɔ ma o a bɛ labɛn de. Kuran bɛ na ji bɛ na siraw bɛ bɔ caniveau bɛ bɔ ka sɔrɔ ka dugukolo di mɔgɔ ma mais yan dun i bɛ taa lajɔ kungo de la ka terrain suma ka d'i ma yɔrɔ problème b'a la mais sisan non seulement terrain o valeur o bɛna ta en compte mais également i bɛna so min jɔ i ka terrain fana kan
o so valeur fana bɛna ta en compte donc o valeur fila n'o farala ɲɔgɔn kan banque kɔni diyagoya banque bɛ wari di pour que baara ka se ka kɛ donc o ye fɛɛrɛ kura min ye a bɛ kɛ jamana tɔw la n'a sera ka kɛ an fana fɛ yan a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ se t'olu ye ka se ka so jɔ u yɛrɛ mais nin sira in fɛ caman bɛna se ka kɛ sotigi ye. Minisiri Bacili n'ale ɲɛsinnen don sokow ma u koɲɛw ɲɛnabɔba a y'a yira k'a fɔ jamana faamaw bɛ ka baaraw kɛ u bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ dugukolo ko jamana kɔnɔ n'o de ye ka se ka dugukolo dɔ talaki k'a di dɔ ma ten k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna na fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ u fɛ yaasa o walejuguw ka se ka dabila jamana kɔnɔ. Nin ye hɛrɛ de ye ni maaw ka fura ɲɔgɔn kan k'a lajɛ soko gɛlɛya kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka jaabi ɲuman sɔrɔ o gɛlɛya la n'o ye maaw ka so sɔrɔ o ye hɛrɛ de ye donc coopérative ni a sigira sen kan u yɛrɛ ka fɔ la kabini 1994 u bɛ baara la donc o tɛ bi ko ye a ka ca san 20 ye u bɛ ɲɛɲini na soko la donc u dɔnyɔrɔ b'a la o kuma yɔrɔ b'a la u nan'u ka assemblée générale kɛ n'o ye san kura min bɛ nalen u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraw boloda k'a ko fɔ ɲɔgɔn ye u nan'o baara de la o b'a yira k'a fɔ u tɛ baara kɛ u kun fɛ u bɛ jatew ta u bɛ labɛnw kɛ ka ɲɛsin u kɛtaw n'u fɔtaw ma an'u ta yɔrɔw. Ni nin coopérative façon bɛ se ka yiriwa o y'a sɔrɔ olu ma bila nin degun façon kɔnɔ n'i ko ko ninnu ka taa surɔfɛn bɔ ka terrain ta a wari t'u bolo mɔgɔ minnu bɛ so ɲinina k'a jɔ olu bɛ so de ɲini k'a jɔ surɔfɛn b'u bolo ka taa di wa mais minnu bɛ terrain ta k'a jago se b'olu ye puisque olu b'a feerela de fɛn fu dɔw bolo u b'a ta dɔrɔn u b'a miliyɔn k'u kun n'u ye dɔ ta la u bɛ taa dɔ wɛrɛ di a ye dɔ wɛrɛ di yan olu de bɛ surɔfɛn di olu dun tɛ sojɔlaw ye u ko société immobilière jɔn y'u ye ka so jɔ. Amadona k'a fɔ CONASCO n'o ye Confédération nationale des sociétés coopératives d'habitation du Mali yɛrɛ ye kulu minnu b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko coopérative a bɛ t'i jɔ fo kulu 207 la bi. Kɛnɛ dɔ n'u donna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bɛsɛya don kɛrɛnkɛrɛnnen sigida 4nan na Mali faaba la Bamakɔ min ni a baaraw seriyaba kɛra maa ɲɛma caman ye ka daminɛ politiki ɲɛmaw la diinɛ ɲɛmaw ani forobaca ɲɛmaw hakilina in sigira sen kan sigida 4nan ɲɛmayaso denmisɛnninw de fɛ ni o ye conseil communal de la jeunesse ye ka bɛn ni sibiri do décembre kalo leta ani 6 ye Bako Jikɔrɔni an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Tata Ture n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Farifoni ye wasa sɔrɔ sɔgɔmada in na Bako Jikɔrɔni misiriba kɔnɔ o yɔrɔ min ni Bamako sigida 4nan ka baaraw nun donna min n'a ɲɛsinen don sanuya koɲɛw ma ni hakilina ye min n'a sigida sen kan walasa ka mɔgɔw su ka ɲɛsin fasoden ɲumanya baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman nɔgɔya an bolo. Jɛkulu mun don an ka denmisɛnnin jɛkuluw de don u farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a a boloda cogo min an ka jamana ɲɛmaa n'an ko ma premier ministre ale n'a ka ministriw ye jɛra ka a boloda ko kalo kalo Mali fan bɛɛ fɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka saniya boloda alors o hukumu kɔnɔ an bɛɛ commune 5 la yan bi a kunɲɔgɔn sabanan nin an kun bɛ Badalabugu mais kɛrɛnkɛrɛnnena bi o ye denmisɛnninw ye ne jigi sigira n jigi sigira ka da kan ni tiɲɛ don a bɛ fɔ ko denmisɛnnin ye sini ɲɛsigi ye anw bolo commune 5 la yan anw ɲɛsigira sini ka da kan denmisɛnninw y'a dɔn sunɔgɔ ka di weekend nin kɔnɔ ko sunɔgɔ to yen ka wuli ka na misiri e ɲɛ bɛ misiri la kabini dugu jɛra u b'a kɔnɔ alors vraiment anw jigi sigira an sawara. Diinɛ ɲɛmɔgɔw politiki mɔgɔw ka fara Bako Jikɔrɔni dugutigi yɛrɛ ka nɔnabila kan ninnu si m'u yɛrɛ minɛ nin waleya in nafa yirali la sabula fasoden ɲumanya wale don wa a bɛna kɛ sababu ye ni ka silamɛw dɛmɛ u k'u ka seli kɛ jɛlenya ani sanuya kɔnɔ. Bi lajɛrɛ kun ye ka na mawuludu hukumu kɔnɔna na ka na an bolo don an ka misiri mɔgɔw fɛ
pour que ka se ka an fɛnɛ jɔyɔrɔ ye mun ye k'o yira k'a fɔ an bɛ se k'an ka sigida dɛmɛ cogo min na ni saniya baara min ni an y'a daminɛ nin n b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ nin ye baara daminɛ de ye baara daminɛ don ka d'a kan a tɛna dan ni misiri in kelen ma ni ala ma basi kɛ misiri wɛrɛw bɛ yen an bɛna se yɔrɔ min na commune 5 kɔnɔ ka d'a kan commune 5 ye sigida 8 de ye o sigida 8 donc an bɛna se bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen ni ala sɔnna ma ka misiri kumabaw ta ka se ka taa an bolo don o fɛ o fɛnɛ dɔrɔn tɛ an y'an jateminɛ fɛnɛ hali an ka chrétien diinɛ mɔgɔw n'o ye église ye a ka d'an ye fɛnɛ don n'a nataw la an ka tɛmɛ k'an bolo don o fɛnɛ fɛ donc bi lajɛrɛ kun y'o ye bon an kɔni b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna weleweleda kan na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i sɔnna o i ma sɔn n'i m'i yɛrɛ dɛmɛ mɔgɔ t'i dɛmɛ donc an nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ an ka misiri nettoyali la foyi t'an bolo bi ni foli tɛ an balima minnu bɔra nin ye ka na misiri baara in kɛ n'an bɔra ka fara u kan vraiment an b'u fo hali bi ala k'an n'u kan bɛn ala ka jɛ in ta ɲɛ a y'a fɔ cogo min na denmisɛnninw tɛ se ka kɛ foyi ye n'u yɛrɛ tɛ n'an yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɛ dɛmɛbagaw b'an dɛmɛ k'an to la donc ne kɔni b'o foli de d'a ma hali bi a b'an sanfɛ baara min na hali bi ala k'a kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye a k'an dɛmɛ n'a seko n'a dingɔ ye vraiment foli min bɛ ne bolo k'a di o y'o de ye n bɛ bɔ kuma la ka kuma di n ka alimami ma. Alhamdulillah an balima ninnu nali a diyara an ye a bɛnna an ma sabu saniya jɔdaba de bɛ ala silamɛya yɛrɛ kɔnɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale min ale y'an ka diinɛ karamɔgɔ ye ale ye foli k'an ye k'a fɔ ko saniya o de ye limaniya tilancɛ ye donc an ka diinɛ tilancɛ an b'a dɔn la k'a fɔ ko o ye saniya ye a ko silamɛya diinɛ min n'o b'an bolo nin ye fɛnɛ diinɛ jɔra fɛn o fɛn kan o de ye saniya ye a tɛ se ka taa saniya kɔ i ka seli tɛ minɛ n'i man sanu i ka sun tɛ minɛ n'i ka man sanu i ka foyi tɛ se ka minɛ ala bato la fo ka taa sɔrɔ saniya o minɛ i bolo saniya bɛ tali kɛ kɔ kan i n'a fɔ saniya bɛ tali kɛ kɔnɔna na cogo min na alhamdulillah ni min ni o kɛra bi an ka denmisɛnnin jɛkulu bolo ci fɔra an ye ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ k'u bɛnna hali sɔrɔ an hakili lajiginna na an ye ci lase misiri yɛrɛ kɔnɔ bi a diyara silamɛw ye a bɛnna an ma a y'a nisɔndiya fɛn ni fɛn ye fɛn min ni a bɛ dɔ fara silamɛya ka ɲɛtaga kan a bɛ dɔ fara adamadenya yɛrɛ saniya kan sabu n'i y'a lajɛ hali bana caman bɛ yen a bɛ hadamadenw yɛrɛ sɔrɔ adamadenya kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen o ye nɔgɔ sababu ye sango diinɛ yɛrɛ ale ye fɔli kɛ an ye o lahalaya kan i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na donc o nali a diyara an ye a bɛnna an ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin sanuya baara min n'a sigira sen kan kalo o kalo sibiri laban a baara waleyeli bɛna to sen na Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ a dugubaw fo ka taa se a dugumisɛnninw ma. Kɛnɛyaso kura jɔra Moribabugu sigida la ko clinique Clémence Falo Médical la clinique Clémence Falo Médical Kurbungari la ka bɛn ni jumadon décembre kalo tile 15 ye min zenfɛ sigida ɲɛmaw ka daminɛ a diinɛ ɲɛmaw min ye a kɛnɛya ɲɛmaw ye laadalakow ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan Amadou Diallo Dramane Male kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la kuma ka bi lase Tata Touré fɛ. Nin ye kɛnyɛrɛ ye kɛnɛyaso kura ye min n'a tɔgɔ dara Clémence Falo Médical. Nin kɛnɛyaso kura in jɔli bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka mɔgɔw senna surunya kɛnɛyasow la. Katuguni a bɛna kɛ kɛlɛkɛminɛ ye ni ka dankari denmasa ani densaya la. Dr Suleiman Bagayogo ka fɔ la ale min yɛrɛ ye nin kɛnɛyaso kura in ɲɛmɔgɔba ye. Nin baarabolo in kun ye denmisɛnniya hakilinaw ye nka an bɛ donni min na i ko bi a kɛra tiɲɛ yɛrɛ ye. Dɔgɔtɔrɔso in ne ka dɔgɔtɔrɔso tɛ population ne ka dɔgɔtɔrɔso don. Bon jama bɔra komi kɔmɔkulu kana nin dayɛlɛnni na a bonyana ma kosɛbɛ n bɛ ala barikada ala ka kɛ ko siman ni kɛnɛya ye vraiment je suis satisfait aujourd'hui dɔgɔtɔrɔso in n y'a laɲini ka a jɔ parce que denmisɛnnin miiriya kun don denmisɛnnin miiriya don ka kɛ latigɛ ye pour que bɛɛ kɛ lafiya sɔrɔ donc bi ne sera k'o kɛ n bɛ ala barikada a dɔgɔtɔrɔso n bɛ min ɲini maintenant population fɛ o de ye ka na u kana siran ɲɛ k'a fɔ ko clinique don clinique min don fantan clinique de don parce que dɔw ɲɛna ko clinique ni wari de bɛ taa anw ko non clinique ni bonya ani karama o de bɛ taa donc o de bɛ o de ye wele k'a lase population ma k'a fɔ clinique min bɛ sen kan bi bɛɛ bɛ se ka na furakɛ. An tɛ fantan gɛn ko wari t'i kun. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin cakɛda yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ 3 n'o ye salle de consultation ye. Jiginni bɛ kɛ so minnu kɔnɔ o kelen, échographie kɛyɔrɔ kelen,
ka fara laboratoire kelen kan. Moribabugu sigida ɲɛmɔgɔw nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin waliya in ye wa u labɛnnen don ka dɛmɛ don ni hakilina n'a ɲɔgɔnnaw la. Bon vraiment a bɔlen ko ka nin joyeuba in dayɛlɛ n'o ye structure de la santé vraiment hakilina bɔra mɔgɔ min na n'o promoteur an b'a fo sabu la ka d'a kan mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ bana dɔn mɔgɔ min kɛ sababu ye vraiment k'i bɛna bana kɛlɛ sigida la i b'a tigi fo k'a tigi barikada sabula ka d'a kan ne ye expérience n y'a caman ye ne bɛ se k'a fɔ nin ne san caman ne tɛ foyi la bana furakɛ kɔ ni mɔgɔ min y'o hakilina sɔrɔ ka na sigida la donc an b'ale de fo k'a barikada k'a dɛmɛ hakilina min b'a la pour que a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ sabula ka d'a kan n'i y'a jateminɛ bi bi in na maliden dama min bɔ Mali kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ to u furakɛ kɔ kan o de ka ca o y'a se bɛ min ye mais se tɛ min ye don ni saya suruma ma ko Ala y'a latigɛ a bɛɛ tɛ Ala ka latigɛ dɛ a bɛɛ ye moyen tanya de ni mɔgɔ min nana n'o sababu ye an b'a fɔ an b'a barikada wa an b'a dɛmɛ an b'a ɲini autorité Mali autorité bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka cɛ in dɛmɛ vraiment mɔgɔ dɛmɛ ta don. Bon an ye min ye bi a diyara an ye a bonyana an ma ni fɛn in la tun mana Solomanibugu a tun bɛ kɛ baara an bolo parce que fɛn bɛɛ b'an fɛ yan fo clinique ɲɛnama maintenant an ye clinique ɲɛnama sɔrɔ grâce à monsieur Bagayogo an donna kɔnɔ an y'a lajɛ aw yɛrɛ y'a ye équipement minnu b'a kɔnɔ ne yɛrɛ c'est mon avis ne yɛrɛ n'a dara ne ma an ka quartier mɔgɔ si besoin tɛ ka taa Maroc ou Tunisie commodité bɛɛ bɛ yan anw fɛ yan nɔ je pense que an a kumana concernant le prix il y a pas de problème a kɔni la consultation sera abordable avec comme dans le public ça sera abordable vraiment an kɔni b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn vraiment chapeau pour lui quand même nous en tant que l'autorité de la commune nous on est là pour l'accompagner là mago bɛ fɛn fɛn na a k'a fɔ an ye la an bɛ se k'a k'a ye an b'a k'a ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Clémence Falo Médical a dayɛlɛni kɛnɛ kan Dr Sulemani Bagayogo a balimaw n'a sinjiw ka fara a teriw kan fo ka taa se a baaraɲɔgɔnw ma olu bɛɛ lajɛlen seereyali kɛ ni Sulemani Bagayogo ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Boko Haram kɛlɛli jɛkulu tako filanan min sigin bɛ Senga jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Nigeria u y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyari 1 o de bɛna bɔ k'o don a da fɛ ka Boko Haram ko yɛrɛ tɔ ba siɲɛ 1 Muhammadu Buhari ani a jɛɲɔgɔnw jamana ɲɛmayaso kɔnɔ u kɛn bɛ ka nin de kunnafoni lase wa marabolo ɲɛmaw ni o ye gouverneur ye olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni nka min ye sariya sen dajiralen fana ye u ka jateminɛ kɛ a ka olu fana y'a don ba la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ nafolomugu in ni o ye sɛfɛwari miliyari 1 ani kunkanmɛn ye a bɛna bɔ fa min fɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeria jamana taji n'a feerela jamana wagande mago jɔlen don wari hakɛ min na min bɛ ye o sanfɛ ni u kama ko excédent a y'a ko o de bɛna taa ka o don Boko Haram kɛlɛli da fɛ o excédent min y'o ye ni o ye wari tɔ ye a donnen kɔfɛ wagande kɔnɔ k'a tɔ to o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 2 ani miliyɔn 300 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Boko Haram kɛlɛli ɲinan ye a san 9nan ye nka hali bi Boko Haram ko a bɛ senna fan caman fɛ bari sabu ka d'a kan min ye foromaraniw ye u bɛ a baratu u yɛrɛ la ka a foro ni u yɛrɛ ye ka maaninfinw bɔnɛ u ni na u kɛtɔ k'u yɛrɛ fa den da ni kuma dɔw wali kelen npogotigiw u bɛ olu fana don ko in da fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi na Nigeria jamana kɔnɔ gɛlɛya yɔrɔ min fana bɛ yen o ye Boko Haram kɛlɛli a ma nɔgɔ surasiya binna k'u kan ka sabu kɛ yurugu Nigeria jamana a kɛn bɛ bolokɔni de tamaseere ye o la maa minnu ye maa ɲɛmaw ye ni olu kan ka nafolow bɔ k'u bila surasiw ka bolo kan i bɛ taa sɔrɔ nafolo ninnu caman tɛ don a don yɔrɔ fɛ o kɛra sababu ye ni ka min ye surasiya ye k'a sɛbɛkɔrɔ degun Nigeria jamana kɔnɔ o de kosɔn san ko Muhammadu Buhari a yɛrɛ ye a lajɛ ka fu siri fonctionnaire kangara dɔ ka baaraw da la bari sabu ka d'a kan o kun ye nafolo min laɲini ko ka bila a ka bolo kan o ka kɛ ka maa degunnenw dɛmɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Boko Haram ka wulikajɔ senfɛ a y'a ko nafolo in ma don olu dɛmɛni da fɛ o kɛra sababu ye k'o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la. Farafinna tile bi yanfa jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka ɲɔgɔn bɛ 52 sigi bɛ sen kan Nigeria duguba la Abuja min senfɛ u bɛna kuma Guinée Bissau jamana gwɛlɛya kun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Guinée Bissau ale kɔni ma se ka basigi politiki bɛna k'u ka bari sabu ka d'a kan
jamana ɲɛma Jose Mario Vaz ni a ka minisiri ɲɛma fɔlɔ aya ani o ma se ka ɲɔgɔn ganfɔ a barata u bɛɛ lajɛlen ye fanga ɲini jɛkulu kelen tɔndenw ye nka fanga ɲini jɛkulu tilan bɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ale bɔlen minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ la jamana ɲɛma Jose Mario Vaz fɛ fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ sina ka fara fila ye aya maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini o de kɛra sa basigi kɔni nana Guinée Bissau jamana kɔnɔ farafinna tile bi yan fa jamanaw ka tɔ CEDEAO ye aya wuli ka jɔw kɛ ka surunanidenw kɛ ka dɛsɛ kolokoto Alpha Condé ale ye taa ni ka segin caman kɛ ka tɛgɛnɔbilaw kɛ bɛnkan sɛbɛnw na fanw ni ɲɔgɔn cɛ Laginɛ fa bala Conakry ka dɛsɛ ɲɛ ma se ka sɔrɔ ko la o kumana farafinna tile bi yan fa jamanaw ka tɔ CEDEAO ka ɲɔgɔn kunbɛn min dayɛlɛla ka bɛn ni sibiri don décembre kalo tile 16 ye Abuja Nigeria duguba la u bɛna lajɛ ka kuma a ko kan nka jamana ɲɛma Mario Vaz Guinée Bissau ale y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ tiɲɛ don dɛmɛ bɛ ka kɛ ka bɔ kɔ kan ko nka ko dɛmɛ min tɛ dɛmɛ bɔ o ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ sigikafɔ ka kolokolo jamanadenw yɛrɛ dama fɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tumana ko kokanmaw ta bɛna u dafa ko o de ɲɔgɔn tɛ ko ka fɔ de ko bɛɛ lajɛlen b'i sigi k'i bolo da i sen kan ka kokanmaw de lajɛ k'olu ka surunani don kɛ ka se ka basigi nati a y'a ko a ka gɛlɛn nka o n'a ta bɛɛ farafinna tile bi yan fa jamanaw ka tɔ CEDEAO a commission ɲɛma ni o ye Marcel de Souza ye ale y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna hali bi wuli ka jɔw kɛ Alpha Condé ka taa ni ka seginw minnu kɛra a ye jaabiw minnu sɔrɔ k'olu jaabiw fɛsɛfɛsɛ min bɛ se ka to yɔrɔw minnu kɛra labalan yɔrɔw ye olu ka se ka kɛ kalansen ye CEDEAO kun ka se ka min ye fɔcogo ye k'o sɔrɔ mankan la jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ. Ali bi o Nigeria jamana kelen kɔnɔ farafinna tile bi yan fa jamanaw ka tɔ CEDEAO ka ɲɔgɔn kunbɛn 52 kɛnɛ ka arabu jamana min mɛnɛ ka doni kuma bɛ senna ni o ye Maroc jamana ye o fɛnɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ barisabu ka da kan min ye farafinna tile bi yan fa jamanaw ka tɔ CEDEAO ma ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen ma sabati walasa Maroc jamana ka se ka don tɔ kɔnɔ ka kɛ tɔnden ye nka maa caman y'a jira k'a fɔ o ye ko kunnana de ye a y'a ko yɔrɔ min ye koloma yɔrɔ ye o ye de farafinna tile bi yan fa jamana ninnu kɔnɔ jamana bɛ jamana na olu dɔw kɛ mɛ ka yɔrɔ in lakodɔn kɔnɔ min ni o bɛ Maroc ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ kabini waati jan ni olu kɛ mɛ ka jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroc la ni o ye République Arabe Saharawi démocratique ye Mamadoulen jɛkulu ye Front Polisario ye olu minnu ka doni farafinna tɔma Union Africaine na n'o kun kɛra sababu ye ka Mohamed Sise fa Hassan II kɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ Organisation de l'Unité Africaine na a y'a CEDEAO jamana bɛ jamana na olu kɛn bɛ ka kɔnɔ in lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ min kɔnɔ ni o ye Nigeria ye Muhammadu Buhari don min na a ye ka fɔ jaso Nigeria jamana kɔnɔ san 1983 san kelen o kɔfɛ san 1984 a y'a yira k'a fɔ a bɛ République Arabe Saharawi démocratique lakodɔn k'a fɔ ko Maroc dɔ tɛ nka Maroc jamana ɲɛma kura ni o ye Mohamed Sisi ye ale ye wuli ka jɔ dɔw kɛ kɔsada in na k'a lajɛ ani Nigeria bɛ se ka ɲɔgɔn kan bɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tuma min na Muhammadu Buhari bɛ a ka bana la dalila nazara la a tun bɛ to k'a wele ka to k'a ɲininka a fari cogoyaw la o senfɛ Muhammadu Buhari fɛnɛ tun bɛ a yira Maroc masakɛ la k'a fɔ a bɛ a dɛmɛ a ka se ka don farafinna tile bi yan fa jamana tɔ la nka ko kunnana fɛnɛ ye o ye bawo Nigeria jamana kɔnɔ Muhammadu Buhari n'a tora k'a fɔ k'a bɛ maaw koron k'u don Maroc jamana minɛni dafɛ ka min ye Front Polisario ka jamana laɲininen ye ko o bɔ Nigeria ka denw nka bolo kan a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o de kosɔn a ye a jira tile damadɔ yanni ni ɲɔgɔn kunbɛba in cɛ a y'a fɔ ɲɛsinbe la ni o ye CEDEAO ma ɲɛmaa ye bibi in na k'a fɔ a ka lajɛ ko in a ka bɔ a ma Maroc tɛna se ka don ni zen ka sabu kɛ u ka jateminɛ gafe min bɛ yen ni u ka ma ko étude impact a y'a ko o bi jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ la Maroc jamana doni CEDEAO kɔnɔ nafa n'a ye a la farafinna jamana 15 ka wale kelen nafa tɛna ye a la o jateminɛ gafe min kun bɛ ka kɛ ko u ma jamanaw lasɔrɔ joona u ka se k'a lajɛ o kumana ko k'a lajɛ k'a bɔ a ma ko san 2018 k'u n'a lajɛ ka sigi wɛrɛ kɛ min senfɛ a doncogo ko o n'a ɲɛfɔ nka Maroc jamana ma ko in kɛ baasi ye Maroc masakɛ kɔni ma ye ka bɛn ni sibiri don ye décembre kalo tile 16 Abuja CEDEAO ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kan nka min ye a ka minisiriw ye olu yera kɛnɛ kan ye Maroc jamana fɛnɛ kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ lɛni ɛta fɛ ka kungo lase a teri jamanaw ma farafinna jamanaw kɔnɔ a y'a Front Polisario kunkanko la o kumana ale kɔni b'i muɲu a y'a fɔ ka taa fɔ kuma min na ni jɛngɛra ni a ye a ka don nka fɛn kelen kɔni bɛ yen min kɔni sɛmɛndi an bɛ Maroc ma ɲɛmaw bolo a bɛɛ lajɛlen kɔni ka fisa ni Front Polisario lakodɔnni ye a y'a o bɛ se ka dabila cogo min pɛnɛnkelen don nataw la o ye Maroc ma ɲɛmaw ka hakilina ye
Jean-Pierre Lacroix ale ye diɲɛ selekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu baarabolo dacogo ɲɛmaw ye ni u kama ko chef des opérations a ye taama kɛ ka ɲɛsin Tanzanie duguba Dar es Salaam ma barisabu ka da kan diɲɛ selekɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ma 14 minnu vara Congo Kinshasa kɔrɔ yan b'a fɛ a ma bɛɛ lajɛlen kun ye Tanzanie jamanadenw de ye o kumana Jean-Pierre Lacroix a bɔlen Tanzanie a nana Congo jamana kɔrɔ yan b'a duguba yɛrɛ la ni o ye Goma ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni sibiri don décembre kalo 16 ye ani jamana ɲɛma Joseph Kabila fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn ye nka kɛnɛ in senfɛ ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ bebe in na a ka kan de Congo Kinshasa jamana ka dɛmɛ barisabu ka da ka minnu kɛra ko in kɛbaw ye olu ma siga fiyewu jɛkulu kɔrɔ ni min bɛ yen ni Mamadou Len jɛkulu kɔrɔ don ka bɔ Uganda yan b'a fɛ ni u bilan bɛ Uganda fanga na Yoweri Museveni ka fanga u dɛsɛn bɛ o min na n'u bɛ k'u dogo Uganda ni Congo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ k'olu de ka kɛwale don nka min ye Jean-Pierre Lacroix ye ale ko maa t'i si k'a fɔ k'i bɛ sin k'i fili nin baji in na f'i ka ko ɲɛɲini fɔlɔ o kumana sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ka kunjɛ fɔlɔ ni sɛgɛsɛgɛliw ye fɛn minnu di a y'a ko o de na kɛ sababu ye ka se ka dɔnze min kan ka se ka ta diɲɛ selekɛnani tɔnba Nations Unies fɛ. Fatuli sɛbɛndo silamaw dusukun kamikamina ka bɛn ni ndɛmɛnen ye barisabu ka da kan min ye a Sheikh Cherno Adi Abubakar Cham ye dabama ka wele sera ale ma ntɛnɛ a ka janajaw kɛra o dugujɛ tarata Segu o kadara kɔnɔ min ye Tijaniya jɛkuluba ni o ye Conseil fédéral national des adeptes de la tarika Tijaniya Confinat Mali olu ye dugawu don gɛnɛ belebele sigi senga ka bɛn ni jumado décembre kalo 15 ye sigida 4 na lafiyabugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a Sheikh yɛrɛ ka a ya misiri kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Usmane Zogori ni Seydou Ɲare maka bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ. Alisilamɛya diinɛ kɔnɔ taabolo min bɛ wele ko tɔrika Tijaniya olu ka ni fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in n'u ko a ma ko Conseil fédéral national des adeptes de la tarika Tijaniya u ye nin tasibila kɛnɛ in sigi sen kan de ye walasa ka tasibila kɛ ani ka duwawu donba kɛ ka ɲɛsin El Hadj Cherno Adi Boubacar Cham ma ni ale kɛra Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma fɔlɔ ye silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw ani silamɛya jɛkulu wɛrɛw olu tɔnden kun don silamɛ jɛkulu minnu yɛrɛ dɔw ni a kun kɛlen don o ma baw ye n'u ko a ma ko membre d'honneur conférenati de ye mɔgɔ wele n'o ye Conseil fédéral national des adeptes de Tijaniya du Mali Tijaniya bolofara bi yɔrɔ yɔrɔ la zawiya bi yɔrɔ yɔrɔ la kalifaw ni sheikhu ni mukaddamu ni kalandenw olu bi Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ la n'a dafɛ an y'olu wele de bila u ma walhamdulillah rabbil alamin u y'an ka wele jaabi u nana misiri in kɔnɔ ka misiri kɔnɔna fa an y'u wele dɔ wɛrɛ kama koyi an y'u wele de k'an ka n'an dama kasi Ala la Ala ka yafa an kɔrɔkɛ a n'an balimakɛ a n'an ka ɲɛma n'o ye Cherno Hadi Abubakar Cham ye ale mukadami kun do Tijaniya la a kɛra ka mukadamiya a bi san 37 a fatura o de kɔnɔna na sisan o kumana ɲɛma kun do Tijaniya kɔnɔ ɲɛma kun do Tijaniya ni Gadiriya faralen ɲɔgɔn kan ko Ixma ale de kun y'o président ye o tɛmɛnen kɔfɛ AMIP ɲɛma kun do o tɛmɛnen kɔfɛ Haut Conseil islamique sigilen Mali la 2002 ale de kɛra président fɔlɔ ye k'a ka san 5 kɛ san 6 dafalen tuma min na ka congrès kɛ k'a bolo di maa wɛrɛ ma o kumana Cherno a ye jamana jɔ chevalier de l'ordre national fana don o tɛmɛnen kɔfɛ Maroko roi ye tɔn min sigi sisan n'o ye o bolofara fana sigira Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko Fondation Mohamed VI pour les ulémas d'Afrique Cherno de y'o vice président ye Mali kɔnɔ o kumana Ala ye Cherno ka miniji Ala y'a nɔgɔya o de anw yɛrɛ silamɛ damaw an yɛrɛ kalanden damaw anw maliyɛn damaw an ka jɛ ka dugawu kɛ taaba ye Ala ka yafa ma silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara artisiw kan politiki mɔgɔw ani sigiɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na nin kɛnɛ in kan walasa ka duwawu donba kɛ ani ka seereyalikanw caman kɛ ka ɲɛsin El Hadj Cherno Adi Boubacar Cham ma bari sabu ka da kan Ala ma hinɛna la cɛba kun do diinɛ in kɔnɔna na ni conférenati min fɛnɛ ye bi wula in na Adra ni Wachifa organisé ka kɛ hommage ye an ka cɛkɔrɔba ye conférenati be groupement leadership musulman du Mali kɔnɔ ni Cheikh Ousmane Madani Haidara y'a président ye ni ɲɔgɔn na tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ni groupement ka délégation ni fɛn ma se yan an ka président ma kɛnɛ kɔni sɔrɔ mais ne nana n'o ye Cheikh Ousmane Madani Haidara ka na remplacer kɛnɛ in kɔnɔ parce que nin fɛn fɛn bɛ conférenci yɛrɛ b'o kɔnɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ b'o kɔnɔ a bɛ kuma olu de tɔgɔ la n'o maaba fatura ni Adara sigira olu kɛnɛ kan wajibi ye groupement yeli a kɛnɛ kan o de y'an ka yeli a kɛnɛ kan maa min fɛnɛ don fɛnɛ an ka taa sirakɔrɔ na mɔgɔw ka sirakɔrɔ cɛkɔrɔba in b'o sira in fɛ kosɛbɛ a ka sirifikanu yɔrɔ dogolen tɛ maa la
Imam Cham an ka diinɛ ɲɛma don an ka quartier in kɔnɔ ne ka du ni a ka misiri a tɛ mètre 100 bɔ anw mɔna a bolo kɔnɔ parce que nin y'a san 34 san 35 ye an bɛ marayɔrɔ kelen na an bɛ kin kelen na yan o kɔfɛ an b'a dɔn diinɛ sira kan a y'a kɛ ka ɲɛ de a ma kɛ ka juguya a ye ɲɛmaya bɛɛ kɛ fo au conseil islamique président a y'o kɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ni majigi ye bɛɛ b'a dɔn ni basigi ye bɛɛ b'a dɔn ni k'i yɛrɛ bɛn mɔgɔw ma an kɔni an b'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka a jigiyɔrɔ ɲa ala ka kaburu nɔrɔ ala ka fara silamɛ suw kan ala k'a ɲɔgɔnnaw caya diinɛ ɲɛmaw la je crois que n'o kɛra a ka ɲi jinɛ ma a ka ɲi jamana ma hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Elhajo Cerno Adi Bubakar Cham ala y'a ka kalifa minɛ a la ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen de ma bana kuntagala jan sababu la wa a ka janajaw n'u k'a ma ko suturali o kɛra ka bɛn tarata don desanburu kalo tile 12 ma Segu marabolo kɔnɔ ye min ye a bɔdugu ye nin fɛnɛ ye silamɛw ka dusukun gamigami bataki ye Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ni ale ye a ɲɛmaba ye Cerno Adi Umar Chama o ye ɲɛma danga ye a Sheikh Alpha Daha Kunta o ye ɲɛma danga dilanna ye Imam Mahamadu Musa Diallo o ye danga nzabana ye Taba Dedu Mahamadu Aidara kama ko Kalapo ale ye ɲɛma danga nanina ye Mohamed Lamina Dema o ye ɲɛma danga duruna ye Mohamed Makiba o ye groupement secrétaire général ye ka taa se groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye a ɲɛmayaso maa bɛɛ lajɛlen conseil national des guides ani conseil d'orientation du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bɛɛ lajɛlen sigida duruna groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔnden bɛɛ lajɛlen kanubaw ni balimasiraw bɛɛ lajɛlen dusuku kami ko u bi a da terisira balimasiraw bɛɛ lajɛlen tulo ka fɔ u fa ni o kun ye Cerno Musa Diallo ye ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma dangan zabana Mahamadu Musa Diallo bangeba ye dabama ka wele sera cɛkɔrɔba ma Cerno Musa Diallo ka bɛn ni sibiri do desanburu kalo tile 16 ye Bamakɔ Mali faaba la a ka janajaw bila bɛ dimanche do desanburu kalo tile 17 la a ka denbaya la Torokɔrɔbugu sigida 4nan na nɛgɛ ɲɛ 16 waati ni o ye 16h ye lansara seli waati an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama ala ka badada hadada dali nɔgɔya a ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin mɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna